balaniawa doye nyemoya la nyemoya mane balati fadia wakiri Nigga from Donny, Tembely, Nigga go Sudia go Bessa, Tembely, Sumaria, Coco Bessa, there we are Ya patala re, abitali. Djiguiya Blo tigi mi wele doni ka ko nyamate ko mani balade me ko kere ke mo kelende ko diade nanga ngemo ya dia mo kelende ko diala me di ni bar mo no me barika Tambara aya polo doni ibi ka gleki kan woshi mamenga ne fete me o tenu nu yede kono ba me yoro la jolo chama be boy le ma ye Tembely mi na ma folo le je kulu de be ko kuna la ko Djiguiya Blo ni be ko muni mami na Bamako ni ko ko je kulu de be Bamako ko le be ko nyini ko to ko Djiguiya Blo ni mami ngo ka tu do e ba fo ko ngo ni fola Djigi ibuyi ni mami ngo ka tu do e ba fo ko Donso Djigi ibuyi ni mami ngo ka tu do e ba fo ko soma Djigi ibuyi ni mami ngo ka tu do e ba fo ko jeneti Djigi ibuyi ni mami ngo ka tu shino e ba fo ko muru Djigi ibuyi ni mami ngo ka tu shino e ba fo ko almadaru Djigi ibuyi ni mami ngo ka tu shino e ba fo ko angel be Djigi flaka do be Djiguiya Blo ngono Fajalo ima ye Tembely mi na ngoro Djiguiya Blo do ya mi ka ko ni Djiguiya Blo be Sekou jara na pakele mi ka para ko Tembely janza ko ku ba president Tembely ma kuma folo de Fajalo ko Djiguiya Blo olu e sani bieli o ma tige ka bo ngona dongele ko ni kuma ka jaya ko kise ka kala ko dasi palani wandani ko ko ka Tembely janza ko ale ka para e kala doni ko ka wala ni para ko shaka e ka sabali be ni folo kani ala ko pakele ko ko dine na pakele ko jeli to ko ba fla be ne bolo ya e ba na duwede kuma inte ja erla parado mate malo ila kali ba de be malo no ma deli ka siga ko na dongele no ne ni sumuru ba sere ila ko wa fla ne me na ka siga la ko ka na ta dina mi no ne na ka siga la Tembely ko dongele Djiguiya
Ko de ka gele jamana ngono ki sona molo bo fna flo secrétaire général du côté président Lamou et dans ce micro une journée deux autres n'a pas beaucoup dans ce micro et ne te rafo kenaka no ameni nyene jenu lawuli pour que Donso fasse à Somo fasse à Tony Bello fasse à pour qu'on y retrouve. Et Chaka Ballo, nous sommes à comment de former c'est là. Donso Wani, à Kano, à Yala Donso, né à Damine 2000, en 1900 mois, en Ifla. Il y a d'abord Damine Johnny Kama. Bon, pour ce qu'on va travailler. On tora k'ale de ka kasetu lamɛn n y'a ye a bɛ ka dɔnkili min fɔ a bɛ ka dusu don denkɛnin na a bɛ ka mɔgɔw bilasira ni wajulikan caman ye o san 99-2000 ne tun kan ka bagi kɛ ko ni ne ye n ka baara bila ka tugu nin n tɛna bagi sɔrɔ n tun ka kalan kɛ ka n ka bagi sɔrɔ hakilina mun bɛ n bolo ni bɛ se k'a fara Donso ko kan ani ngɔni ko kan n ka ngɔni to yen fɔlɔ n ka kalan kɛ ala barika la 2000 n ye bagi sɔrɔ mais depuis o wagati n ɲɛ bɛ ni cɛ ninnu ni muso ninnu na anw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fo sisan an ma ɲɔgɔn bila o de didira ta ka na kɛ Djiguiya Blo ye o de filɛ ka Mali Donso kɔnifɔla bɛɛ kanu n ɲɛ tɛ Sekou Konare la n'a ma yɔrɔ sigi bɛ lamɛn a tɛ kɔntan. Président, Ala ma Traoré ala ka yɛlɛ Toba Sekou su la n'a ma o lamɛn a tɛ kɔntan. Donc ala ye ko dɔ de da anw ma an ye Mali Donso sɔrɔ ka Somaw sɔrɔ ka Moriw sɔrɔ ka diinɛtigiw sɔrɔ ka diɲɛ dɔnni bɛ ala mais muɲu ni sabali de y'a d'an ma. Hali n'i y'i ka nkɔni da yan n'i ma mɔgɔ wɛrɛ wuli ala bɛ ko dɔ k'i ye. O tɛ ne nɔ ye dɛ ala ni fa ni baw barika ani Donsobaw. I Donso. Adama Chaka Ballo. I ka miniti tɔ ne y'a compter a tɔ ye 15 ye. Miniti 15 awɔ Oumar Tembely. Sini sɔgɔma i bɛ segin ni message litiri 40 d'i ma i bɛ segin ka i ka dugu la. Merci. O fɛ I Donso. an tɛ waritigi ye. Iliko. Ko n'a tɛmɛ sira don. O tiɲɛ. D'i ma su in na. I ko k'i ka woro tan sɔngɔ ye. I Donso. K'a fɔ Donsow ye u ka hakɛ to u ka sabali. I Donso. Dɔw wulila sisan n'o ye Bakɔrɔba Traoré. Djiguiya Bakɔrɔba Sekou. A nana ne tigɛ kɔrɔta. Sekou. Ale ye Mali ɲɛnajɛ kɛnɛ ka bilen sinon anw n'a ye janjo kɛ. Sekou. Somaya la. O tiɲɛ. 15 anw n'a bɛ jaliw la Somaya la. O tiɲɛ. Ka tila k'o bila ka sigi. N'i y'o nana su in na hali n'i sigi an ka baara la o ye hɔrɔnya ni danbe de ye. A ye tigɛrɛ fɔ Djiguiya Bakɔrɔba ye Sekou. Danbe ko mun b'a la. Ka taa Bakɔrɔba fɛ yen. Ne sababuya ka su in na a b'o danbe d'i ma. O tiɲɛ. Aw Donsobaw ni ko merci. A ye tigɛrɛ fɔ Djiguiya Bakɔrɔba ye ni Djiguiya Blo président. barikaden kɛ tele kɛlɛ la k'aw sɔrɔ i ni dangaden di ale de ala ban kara Siga t'a la. bɛɛ b'a fɔ k'a ye Oumar Tembely jansa dasi 1000 ko I Donso. kɛmɛ 4 ko ne k'o faamu Kuyate. Chaka nin tournée kelen pe bɛɛ jɛ i la nin kɔ yanni ka nin san ban ta i b'o lɔn I Donso. I Donso. yanni ka fɔ tɛ ko san nin ban i nalen mɔgɔ ko dɔ ni nalen wara ko dɔ i b'o lɔn n'o tɛ an bɛrɛ ko nana tɔnɔ t'a la n'i m'a ye ne tɛ yɛlɛ bilen I Donso Kuyate. Chaka Ballo
su in na n'i kilala ngɔni na américain dɔw sigilen filɛ olu de bɛ appareil de sonorisation daminɛ siga t'a la i bɛ tila u bɛ ta u ka mobili la u bɛ taa n'i ye maison de jeunes studio la morceau naani an y'o hakɛ i b'a da i kanubagaw la an b'a kɛ kasɛti la i da sɔrɔ u sigilen filɛ instrument for Afrique instrument for Africa ninnu ye américain de ye bi su in na États-Unis ambassade mɔgɔw kan olu de fɛnɛ ɲɔgɔn voilà Ballo Chaka Ballo Kalaka Chaka merci Chaka Ballo